An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi ntɛnɛ ye dɔ fɔlɔjɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛ bɛnnen bɛ natarasan kalo 8 ye utu kalo ye bi y'o tile 30 ye k'a bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ye jɔminɛ kalo ye an b'a ladɔn k'a fɔ fɔcogo la arabukan na muharamu kalo don bi y'o tile 21 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi gɛlɛya kɔni dɔgɔ fanya in kɔnɔ na o caman ba kɛra ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na daga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Betura dusu daga ye wulikajɔ kɛbaa dɔn n'o ye jadiwala tigilamaw ye u y'u kunda Betura kan o ko kɛra cogo jɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o hukumu kelen kɔnɔ na dɔgɔfiri dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Gomakura ye jadiwala tigilama dɔw de y'u kunda ye dozolakaw kan o ko kɛra so ye dozolakaw ka wulikajɔ kɛ jadi mɔgɔ 2 bonyanko k'olu fa k'u ka maramafɛnw bɛɛ lajɛlen ta kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se min ye ka dɔn k'a fɔ Mbewani marabolo ye wulikajɔ kɛra an balana k'a fɔ mobili dɔ bɔtɔla ni taji ye mobili tun bɛ ka bɔ ɲɔnɔ k'a bɛ ka taa Masina dozo y'u tɛgɛ da o kan u tɛgɛ dalen o kan a kɛra ɲɔgɔn sɔmasɔma ye mobili nɔfɛ u segintɔla ni mobili ye k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra ka maa dɔ kɔni bɔnna nin na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma ale bɛ sigikafɔw la bi na ani politikitɔnw ye ɲɔgɔn ye mun ni mun de kan ka kɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara a lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kunungo kunnafoni dɔ carila jamana kɔnɔ na fiɲɛ cara caman fɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka wuli n'a kunnafoni ye kunungo k'a yɛrɛ k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ i kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ye n'ale yɛrɛ ka fanga dafirila n'a san kelen tɛmɛna kɔsa in na kunnafoniw carila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale fatura kunungo o kuma de kun kɛlen bɛ ka bɛɛ daminɛ nka maa bɛ se ka fɛn min fɔ kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka jabajɛ maaw ye k'a fɔ ko jamanatigi k'i ka dɔn k'a bɛ yen a ka kɛnɛ k'a fɔ k'a fatura kɔni k'o ɲɔgɔnna nkalon tɛ yen nin y'a siɲɛ caman ye i ka dɔn nin kuma in bɛ sira minɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ i ka dɔn k'a fatura kabini a bɛ fanga na o kumaw bɛ ka fɔ fo kana se an bɛ waati min na ko bi a dɔnbaa caman bɛ yen olu ka fɔ la bi k'i ka dɔn jamanatigi kɔni a bɛ furakɛli la tuma ni tuma a bɛ taa ka furakɛliw la ka na nka k'a fɔ ko jamanatigi kɔni ko hali k'a dɛsɛ mɛ ka se o yɔrɔ ma k'i ka dɔn k'o kɔni tɛ nka dɔw ka fɔ la ko yalima nin de ye mun de ye an ka jamana kɔnɔ sanga ni waati bɛɛlen kɔnɔ na ka to k'a fɔ maa fatura k'a sɔrɔ a ma fatu kunnafoni bɛ cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko jate kan ka minɛ nin de ko kan an bɛ dugawu kɛ ni wulu ye sugunɛ kɛ kara kan kara t'a dɔn fiɲɛ wula kuma tɛ wulu ma maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'a kunnafoniw ni k'olu bila fiɲɛ fɛ u t'a dɔn k'a fɔ ko n'olu ye kunnafoni cari ni a ma kɛ tiɲɛ ye o tɛ maloya kɛ ka ɲɛ suma wa kumasuli foyi t'a la wa fɛn wɛrɛ ti bɔ a la o de kama nin bɛ caya an ka jamana kɔnɔ nka fɛn min jamajɛlen bɛ ko jamanakuntigi kɔrɔ k'a bɛ yen ko foyi kelen t'a la an bɛ dugawu kɛ yarabi n'a bɛ furakɛ la Ala k'a kɛnɛya n'a sɔrɔ a yɛrɛ kɛnɛma don yarabi Ala k'o jidi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ narankaw fɛ yen kunu olu wulila e ka dɔn ne ka polisilaka dɔn ne k'ale fure ye e ka dɔn o polisikɛ min n'i y'a sɔrɔ n'a tun bɛ nara yɛrɛ lakana hukumu kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen dabali ban tuma min na n'u taara su sɔrɔ yen a ka moto b'a kɛrɛfɛ u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka wele bila lakanabaw ma olu nana ka n'a sɛgɛsɛgɛ a u nana mun kɛ u ni ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ tigɛlama olu nana ɲɔgɔn fɛ olu ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen la ko nin polisikɛ kofɔlen kɔni e ka dɔn ko maa ma k'a sata ye a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ bolifɛn e ka dɔn olu ka jatew kɔni na k'i ka dɔn k'o de kɛra sababu ye n'o n'a ka siraban kasara ye e ka dɔn k'a fɔ k'a ni maa sera ɲɔgɔn walima maa dɔ de i ka dɔn sera ma u ka jateminɛw na u ko k'o kɔni tɛ maa caman ka fɔ la bi nara bilama sanga ni waati bɛlen kɔnɔ ko dan bɛ ka kari lakanabaw la a mana kɛ fɛn fɛn ye ko jate kan ka minɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw la hali bi ka ɲɛsi ka dɔn k'a fɔ nara e ka dɔn a lakana yɛrɛ u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ bi basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ na o se masa ramani la ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen Mali minisiri ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale ni politikitɔnw u ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna dɔ fɛn in kɔnɔ u bɛna fɛn minnu kan ni bi ɲɔgɔn ye kun ye fɛn jumɛn de ye minisiri ɲɛma b'a da dɔ la an ka Shokal Kokala Mayiga an ka lamɛn. An ye réunion in kɛ gouvernement ni classe politique an y'o kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu parce que président de la transition ani gouvernement bɛɛ
ko kuma ba minnu bɛ transition fɛ an ye plan d'action min présenté CNT la min adoptera a mise en œuvre pour ka se ka ɲɛ f'an ka taa maliyɛnw bɛɛ fɛ an n'olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɛ a ye force caman rencontré bi parti politique de farala ɲɔgɔn kan débat mɛnna caman y'u hakilina fɔ organe unique kan caman y'u hakilina fɔ assise nationale de la refondation ka Mali kura a fondation k'u sigi majoritairement je crois que parti politique a fanba ma sɔsɔli k'a la mais parti damadama bɛ minnu ko ko gɛlɛya dɔ bɛ yen délai ko bɛ yen ka organe unique yɛrɛ sigi gɛlɛya min b'a la an kana a banaliser assise nationale fana parti dɔ y'a fɔ ko kuma kɛra ka ban pour que an bɛ assise wɛrɛ organiser a bɛ temps ta a bɛ wari ta peut-être nafaba t'a la an ye min fɔ o ye assise minnu kɛra ka kɔrɔ par exemple dialogue national inclusif bɛɛ ma t'a la o mais o tɛ k'a fɔ ko min bɔra assise la ani min kɛra pour la réconciliation ani états généraux de la décentralisation o résolution bɛ a si ma waliya différence min bɛ olu ni assise nationale cɛ c'est que min bɛ bɔ assise nationale la a bɛ waliya gouvernement de transition yɛrɛ b'a a waliyali daminɛ a filanan maliyɛnw bɛɛ bɛ taa assise in na minnu ye assise kɔrɔ kɛ dialogue national u ye hakilina min sɔrɔ dɔw de bɛ fara u kan minnu mana o dialogue la minnu m'u hakilina di ani hakilina kura min bɛ na parce que ni ze na an bɛ taa fo cercle la peut-être fo commune la ka taa ɲininkali kɛ maliyɛnw fɛ ko hakilina di u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na fara denni kan maliyɛnw ka ɲɔgɔn ye tuguni bi force vive composante dɔ bɛ yen minnu ma taa dialogue national inclusive la olu bɛ na ni ze in donc min bɛ bɔ assise nationale la an ɲɛna maliyɛn majorité o hakilina de n'an bɔr'o la je crois que problème caman maliyɛnw bɛna bɛn solution min kan ka dilan maliyɛnw bɛna bɛn o kan n'an bɛn'a kan peut-être a bɛna ko nɔgɔya transition bolo ka Mali kura sigi kuma caman fɔra organe unique kan ko ministre saba ministre de la refondation de l'administration territoriale ani ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles olu ni partout bɛna réunion caman kɛ ka atelier kɛ ka réunion kɛ ka audience kɛ en groupe pour que ka se ka consensus sɔrɔ n t'a fɔ ko bɛɛ bɛna bɛn a kan unanimité tɛna sɔrɔ parce que raison caman bɛ se ka sɔrɔ dɔ bolo u tɛna sɔn foyi ma mais a kana kɛ ka mun wele an n'olu kan hali minnu b'a fɔ k'olu tɛ sɔn transition bɛ taa cogo min na k'u tɛ sɔn ma an ka n'u ta comme an jugu ye maliyɛnw de don peut-être u ma sɔn an ma mais an ka kuma u fɛ pour que maliyɛn majorité u ka bɛn ko dɔ la pour que transition ka kɛ maliyɛnw bɛɛ ka transition ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Choguel Kokala Mayiga kan ye Mali ministre ɲɛma a y'a fɔ cogo min na n'an bɛɛ jɛra ka bɛnkan kelen kan i ka dɔn o mana kɛ fɛn o fɛn nɔfɛ ɲɛta ko la k'o bɛ sabati o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma ale tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ la ka taa i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min na o ye Tomiya marabolo ye k'o sɔrɔ kɛ olu kan ka dɔn k'a fɔ olu ye daga yɔrɔ kura dɔ ni k'o sɔrɔ lakanabaw ka daga o kɛnɛ kan lakana ministre ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. an nana sɔn wɛrɛ na Tomiya a yɛrɛ ye an ka finitigiw n'o ye polisi gendarme gardiw ye u ka baarakɛ yɔrɔw ni an teriw n'o ye Union européenne mɔgɔw ye u ye an ka kan dɔw jɔ an ye a kan ninnu dabɔlen bɛ gendarmew ni gardiw kama ani an bɛ yɔrɔ min na yan o ye polisiw ta ye u ye kan saba de jɔ Timisa n'o ye gendarme ye Sayi gendarme ani Tomiya o ye gardiw ye n'an bɛ yɔrɔ min na yan n'o ye poste de police frontalier polisiw de bɛ yan an teriw y'a jɔ an ye donc u y'a yamaruya ɲini an fɛ an ka na a inauguration na u yɛrɛ bɔra u sen b'u yɛrɛ kɔrɔ ka se yan n'o ye Union européenne ambassadeur ye Belgique ambassadeur Pays-Bas ambassadeur ani Allemagne ta u yɛrɛ nana an y'a a yɔrɔ naani inauguration kɛ Tomiya olu taara ayiwa a kun ka kan an ka na fo Bɛnɛna yan ka na nin yɔrɔ ninnu lajɛ nin yɔrɔ ninnu baara ɲɛna parce que a baara bɛ an ka cɛdenw lakana n'i y'a mɛn ko cɛdenw ka se ka population lakana o k'a sɔrɔ olu yɛrɛ lakanalen don u bɛ yɔrɔ minnu lakanani hali ni ko y'u sɔrɔ u bɛ se ka repousser u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la donc an ye min ye bi Tomiya yɔrɔ ɲuman de don an b'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ u k'u bolo don a kɔrɔ ka entretien na fɛnw bɛɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na yan fana n'o ye poste de police frontalier ye Bɛnɛna yan a yɔrɔ fana jɔlen ni o hakili kelen ye a b'a to mɔgɔw bɛ se k'u ka baara kɛ hakili sigi la parce que fɛn o fɛn ye sécurité yɔrɔ ye o bɛɛ talen bɛ nin yɔrɔ in na
donc a yɔrɔ min kɔni don a bɛ an ka mɔgɔw lakana a bɛ se ka to b'u ka baara kɛ fɛɛrɛ la k'u ka baara k'u hakili sigi. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Mali ministre min n'i y'a sɔrɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma a fɔra cogo min na yarabi ala ka kana sabati an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen. An balɔrɔ k'a fɔ Kurumari marabolo kɔnɔna na bi ɲɔnɔ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi lakanabaliya kɔni waralen bɛ Kurumari o mara min n'i y'a sɔrɔ dɔgɔfiri mara ye a yirala k'a fɔ ko dɔgɔfuranya in kɔnɔna na ko Mali lakana tigilamaw ye donso 2 k'olu bolola marifa minɛ u la waleya in kɛra u bɔra dɔgɔfiri de u nana ɲɔnɔ Soroweli daga surasiw daga yɔrɔ min bɛ yen k'olu de ye marifa ninnu minɛ k'a sɔrɔ surasiw tun y'a yir'u la k'a fɔ tiɲɛ don aw bɛ ka marifa ta nka naani aw miɲɛw ye an b'a ɲini aw fɛ aw ka marifa in a k'a dogo o sen fɛ u ye marifa ninnu dogo i n'a fɔ surasiw y'a fɔ cogo min na a bɛna taa surasiw tilala ka marifa ninnu minɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min ye ka don ka fɔ an balimakɛ dɔ ye ka bɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na an balimakɛ e bɛ min? An balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko jumadon ko surasiw ye a ka maa dɔw ka marifaw minnu na a ko kɛra cogo di? An ka donso mɔgɔ 2 bɔra dɔgɔfiri mara la k'u bɛ taa cɛ ɲɔnɔ n'i bɔra ɲɔnɔ sani ka se Soroweli pɔsɔn bɛ yen u y'an ka mɔgɔ ninnu ka nɛgɛ de minnu na u ka nɛgɛ tun lasogolen don Mbala yɛrɛ kɔnɔ u ko k'an ka lasogo an y'a lasogo o dɔ kɔfɛ u tila k'a minɛ u b'a fɛ k'an ka mɔgɔ ninnu yɛrɛ minɛ k'u datugu yɛrɛ an ka mɔgɔw jɔra u cɛ feere kan u tun b'a fɛ k'u minɛ k'u datugu yɛrɛ nɛgɛ min kɔnɔ ka daminɛ juma sɔgɔma fo bi a bolo ma se ka d'a kan jɔnni foyi ma sɔrɔ a la an bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Jɔnni de y'a ka mɔgɔw ka nɛgɛ minɛ? Surasiw bɛ yan. Kun kɛra jumɛn de kama surasiw y'u minɛ? Dalu foyi t'u bolo u y'u minɛ dɔrɔn anw ka lakana de man d'u ye u y'a minɛ dɔrɔn ko se b'u ye. Aw ka lakana ma d'olu ye u kɛlen bɛ k'aw fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sen kan k'aw lakana o yɔrɔ la yen? U kan tɛ ka fɛɛrɛ foyi tigɛ k'anw lakana an de b'a k'an yɛrɛ lakana. Mun na aw yɛrɛ ye marifa ta k'a sɔrɔ aw tɛ lakanaba ye mun de la aw ye marifa ta k'a b'a yɛrɛ lakana? Jamana gouvernement a ma jɔda ye u la a ma cɛsiri u la an ye marifa ta an ma yɛrɛ lakana n'an tora u bolo jugu bolo k'an bɛɛ kɛ muso ye u bɛ ka an wulila k'an jɔ an cɛ se k'an ɲɔgɔn yɛrɛ lakana. Surasiw ye marifa minɛ e ko k'a tun bɛ bɔrɛ kɔnɔ na mun na tun bɛ bɔrɛ kɔnɔ? U ko ko ka marifa don bɔrɛ kɔnɔ ko n'i bɛna s'u ma i k'a sutura quoi. An ka Mali fanga yɛrɛ fɔ an ka donso ko n'i bɛna s'u ma i ka sutura i ka marifa sutura quoi i kana bɔ ka bila kɛnɛ kan. Ɔ dɔ kɔfɛ ne y'a sutura la mun na u b'a minɛ an ma se k'o yɔrɔ de faamu. U ye marifa minnu minɛ marifa ninnu bɔra dugu jumɛn na n'u minɛna? Dɔ bɔra dɔgɔfiriba dɔ bɔra Goma u bɛ taa ɲɔnɔ sani ka se Soroweli pɔsɔn bɛ yen a minɛna de. Mun de la surasiw ka gɛlɛya bɛ taa ka ɲɛsin aw ka mɔgɔw ma mun de b'o kɛ? A ko ni y'an kamana guwan fo ka tɛmɛ an b'a dɔn janfa de bɛ anw ninnu kan ka jɛ ka baara kɛ n'an ma jɛ ka baara kɛ n'an m'an jɔ a la kan mun na u b'an ka nɛgɛ minɛ o kɔfɛ juguw ka n'an jɔ an ka kɛ u tɛ se ka dɛmɛ kɛ dɔrɔn u k'an to yen u kana fɔ k'u b'a minɛ quoi n'u y'a minɛ dɔrɔn a bɛ fɔ u bɛ ka maa ninnu de bila ka na maa ninnu kana dɔn kan sinon ko ni wulila surasiw bɛ yan u ɲɛ b'o la o sɔgɔfana datugulen don u ɲɛ b'o la sani k'anw ta minɛ maa jugu ninnu ka marifa b'u bolo kungo kɔnɔ u ma se ka foyi k'o la sisan u bɛna bɔ k'anw de ma k'anw ta minɛ pour que jugu ninnu bɛ se ka dangari anw na cogo min na o de plan tigɛlen bɛ nka u tɛna se k'o kɛ dɛ u ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ u ka dɛmɛ bolo dan ou bien u k'an to an ka lakana kɛ. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye dɔgɔfirika dɔ kan ye an bɛ min fara nin bɛɛ lajɛlen kan ka marifa ta i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i tɛ lakanaba ye o tɛ jamana sariya ye wa o tɛ bɛn yɔrɔ la nka mun b'a kɛ ni sira bɛnna baw bɛ yɛlɛ sanfɛ dɛ n'a fɔra an ka jamanaba in kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn bi jamana kɛlɛkɛcɛw bɛ kɛrɛnkɛrɛn de k'olu de kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana sabati ka tila k'olu ye sigida caman bɛ yen marifatigi wɛrɛ minnu bɛ yen n'a sɔrɔ olu ma yamaruya sariya foyi tɛ yɛrɛ olu ka marifa ta olu kɛmɛ ka marifa ta ko diinɛ ko walima hakilila dɔw ko min ka di olu ye k'o de bɛ kɛ ka taa sigidaw nɔfɛ wele bilala lakanabaw ma fan caman fɛ n'u taara u nɔfɛ bi sini u bɛ tila ka segin ka na walima n'u y'a kɛ nin yɔrɔ u bɛ tila ka kɛ nin yɔrɔ in na sigidalamaw nana mun ye don o don dɔ bɛna fa anw ka dugu kɔnɔ hali n'an ye lakanabaw wele e ka dɔn ka n'a su lajɛ tile 3 u ti na o dɔw bɛ yen u bɛ tila ka telefɔni caman k'an ka janaja ka ko kɔfɛ k'olu bɛ tila ka segin ka na sigidalamaw nana mun ye anw yɛrɛ ka marifa ta n'a ma ɲɛ min kɔ an ti taa bɛn maa kan ka maa tɛna sɔrɔ an ka du kɔnɔ ka dangara na o marifaw talen kɔfɛ olu ni sɔrɔsilakaw de kan k'u hakilila to ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ jariwala tigilamaw b'a fɔ n'u ye surasiw ye ko surasiw ni kara n'u ye donsow ye ko donsow ni kara mun de la e ka dɔn olu kɛlen bɛ ka marifaw ta k'a fɔ ko jariwala tigilamaw tɛna d'u kan u bɛ jariwala tigilamaw de kunbɛn n'u ka marifaw ye u kana suma ka tila k'a ye bi olu ni surasiw de fara ɲɔgɔn kan fo surasiw de bɛ tila ka taa donsolakaw ka marifa minnu la nin ye dabalibanko de ye o de kama caman bɛ bi olu b'u yɛrɛ ɲini k'a fɔ an ka jamana in bilaw bɛ gɛlɛya min na bi sango bi yɔrɔ ninnu na a ɲɛ ye mun de ye a ɲɛ ka fɔ bi n'a sɔrɔ maliko yɛrɛ ni ɲɛ min don bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka wulikajɔ ka hali bi nin baara ninnu kan ka ɲini faamuyali kɔnɔna na cogo min na n'u ni donsolakaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu ti yɔrɔ dɔ sɔrɔ ka taa yen donsolakaw b'o yɔrɔ sɔrɔ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango basigi o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka baara in faamuya ten n'o kɛra
an ka jamana basigi a bɛ sabati n'an bɔra min ye Dɔgɔfiri marabolo ye Gomakurakaw fɛ yen olu ka dozolakaw wulila k'u tɛgɛ da jadiwala tigilama maa 2 olu de tun ye marifa ta ko maaw tɛ u ka furu la u ti engrais sɛri k'u tu ka engrais sɛri la u ye marifa ci maaw la Gomakura an balana ka fɔ min kɛra alamisa don sɔgɔmada fɛ k'u to la dozow ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la maa 2 in ka se k'u nikɛnɛ karaba k'u bolola marifaw ani kisɛ caman baden ni k'a sɔrɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ nin waati in na ka bɔ Dɔgɔfiri an balimakɛ e bɛ min ne bɛ Dɔgɔfiri mara la an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko alamisa don Dɔgɔfiri Gomakura ko dozo minnu bɛ yen k'u y'u tɛgɛ da jadiwala tigilamɔgɔ 2 k'olu bɔnɛ ni na k'u bolola marifaw ni bolola minɛnw sɔrɔ a ko kɛra cogo di alamisa don a kɛla Dɔgɔfiri Gomakura an ka mɔgɔ ye labɛn kɛ k'u bɛ taa engrais sɛrila dɔw kɔlɔsi o engrais sɛrilaw kɔlɔsili kɔnɔna na ninnu mɔgɔ 2 nana mun donc ala y'u don u gɛrɛsɛgɛ la u y'u bolola minɛ fɛn fɛn b'u bolo u y'a bɛɛ sɔrɔ ka se ka marifaw fana sɔrɔ a kɛla alamisa sɔgɔmada fɛ maa joli kun don mɔgɔ 2 de kun don u nana sen de la u mana bolimafɛn na yɛrɛ engrais sɛrila minnu bɛ foro kɔnɔ pour que u bɛ se ka na olu ka baaraw tiɲɛ cogo min na maa ninnu u nakun kun ye o de ye ala y'a kɛ an ka dozow ka wulikajɔ fanga sera ka bonya u ta ye donc dozow fana minnu taala k'u bɛ taa lakana sabati donc ala y'a kɛ ala y'u don dozow gɛrɛsɛgɛ la u yɛrɛ kɔni 2 bɛɛ kɔni tola la u si ma bɔ mɔgɔ 2 min kɔni nana u nana sen de la wa u 2 bɛɛ fana tola ko la fana an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na minnu b'a fɛ ka sigi an ka kabila an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na an ka kabila la minnu t'a fɛ an ka baara kɛ o maa kelen ninnu dɔrɔn de don u masilen de don ni ɲɛda in dɔrɔn tɛ i t'u fari fansi ye k'a fɔ ko i bɛ se ka danfara kɛ ko nin ye maa siya min ye ou bien maa nasugu minnu don quoi masigilen de nana yɛlɛ dozow fana kan o y'a sɔrɔ dozow fana taama engrais sɛrilaw de kɔlɔsi ni maa min ye lajɛ bi yalima lakana bɛ cogo di bi na sigida ninnu kɔnɔna la u ka sɛnɛw kɛcogo la hali bi an bɛ min de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye lakana kɔni lakana ti anw fɛ Dɔgɔfiri mara kɔnɔ bi lakana ti yan sabu Dɔgɔfiri maliforo min tola min ma baara o de ka ca min baarala ye lakana foyi tɛ Dɔgɔfiri yan Dɔgɔfiri bi cogo min depuis tilema kɔnɔ fo sisan Dɔgɔfiri b'o cogo kelen na lafiya fankelen a ma don Dɔgɔfiri kɔnɔ i bin na mɔgɔ yɛrɛ kamana gannen don hali i bɛ t'i ka foro lajɛ i jɔrɔlenba de bɛ taa i jɔrɔlen de bɛ segin fɛnɛ u kana mugu ci i la quoi o min bɛ ka kɛ bi an ye kunnafoni sɔrɔ ko Surasiw bɛ k'a ka maa dɔw ka marifaw minɛ o kuma ye tiɲɛ ye wa kuma in fana wulibali don Surasiw ko dozo kana yala ni marifaw ye u n'u ni dozo bɛnna marifa b'a bolo Surasiw bɛ dozo ka marifa minɛ na ne ma minɛkun dɔn dozo ka marifa la n'a sɔrɔ jamana sariya bɛ a cogo la ne ma minɛkun dɔn dozo ka marifa la olu ma se ka lakana min sabati population ye ninnu de wulila k'u jɔ ka lakana olu ka lakana fɛn minnu b'u bolo n'aw y'u minɛ na o kɔrɔ kɔni ye sa kɔni aw mago bɛ min na maa jugu ninnu ka se ka don population ka hali bi mago bɛ o de la o de kama Surasi ninnu sanga ni waati bɛɛ n'u ye dozo ye u b'a ka marifa minɛ i b'i sen don k'i bolo don cogo bɛɛ ka ɲɛti sɔrɔ a la hali lasasi gansan u t'a to yen o kɔni o kɛla yan nɔ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ a kɛla yan a ka ca dɔ kɛla Jabali dɔ kɛla Dɔgɔfiriba dɔ kɛla Kuruma a kɛla ya da t'a la yɛrɛ quoi kumaba laban min kɔni bɛ ne fɛ o de ye hali bi jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ Dɔgɔfiri la sabu Dɔgɔfiri Mali dugukolo dɔ de don lakana fankelen a tɛ Dɔgɔfiri yan Dɔgɔfiri bɛ degunba de kɔnɔ hali sisan kami tilema Dɔgɔfiri bɛ cogo min hali sisan Dɔgɔfiri bɛ o cogo kelen de kɔnɔ cɛw bɛ hami musow bɛ hami hali maliforo an tɛ se ka taa maliforo kɔnɔ lakana kɔni ti Dɔgɔfiri fansi fɛ yan bilen an balɔnna k'a fɔ ni tun ye Dɔgɔfirika dɔ kan ye seereya la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala basigi ni lafiya bɛna mara ninnu kɔnɔ la cogo min na jamana fantan ne baleli fɛ se masarama yala kan ka jamana bila sira kan n'an bɔra ye ɲɔnɔ B3 ka taa se min bɛ tali kɛ Mbɛwanikaw fo ka taa bila Masina dozow e ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoni caman dɔ faranjɛ in kɔnɔ na marifatigiw y'u kunda B3 kan ka na tiɲɛniw kɛ ka segin dozolakaw ma fɛn fɔ n'o ye B3 dozo daga ye o kɔfɛ ɲɔnɔkaw ka dozo ɲɛma o minɛna fanga fɛ k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ kasoladen ye k'o ko bɛɛ lajɛlen to senna wulikajɔ tila ka kɛ tuguni min ye ka dɔn k'a fɔ mobili dɔ ye mobili min bɔra ɲɔnɔ n'a mobili tun b'a la ka taa Masina marabolo la fɔcogo la Mbɛwani dozow y'a minɛ olu kɛlen kɔfɛ k'a minɛ an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama bɔra la segin kɛra marifa i ka dɔn k'a fɔ min ye mobili ye mobili in tora olu bolo ka kunnafoni di Surasiw ma ko Surasiw mana nɔfɛ Surasiw kɛla ka wulikajɔ kɛ ka taa mobili nɔfɛ fo a kɛra gɛlɛya u ni Mbɛwani dozow ni ɲɔgɔn cɛ u segira ni mobili ye Masina dozow kɛla ka yɛrɛ ka fɔ u tɛ sɔn bilen mobili yɛrɛ ka to Surasilakaw bolo olu nana mobili minɛ kunungo olu ta tora ni mobili ye dɛ o kɔni kɛra so ye u ni jadiwala tigilamaw ka tuɲɔgɔn na tuguni fo maa dɔw ni toro ko senfɛ ka dɔw dɔnki a ko kɛra cogo min na nin waati na sɛnɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an balimakɛ e ye jɔnni ne ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ B3 Madinakura
ne donso ka porte-parole Sine Dambele an ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ko wulikɛjɔ caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ko wulikɛjɔ kɛra aw yɛrɛ bɛ daga min kɔnɔ n'o ye Betura ye ko jadisiw ɲɛsin Betura ma min bɛ n'o kɛra jumadon a ko kɛra cogo di? a ko kɛra kɛcogo min na jadisiw nana anw fɛ yan jumadon ala ka kɛla u nana sɔgɔmada fɛ 10 waatu ka mugu ci mɔgɔw la foro kɔnɔ mɔgɔw bolila dɔw da malow cɛra dɔw jiw tigɛ donc se kɛla moto minnu y'olu minɛ u taara dɔw jeni ka nɛgɛsow fana dɔw minɛ ka nɛgɛsow bila wotoro kɔnɔ ka yɛlɛ wotoro kan ka taa ne y'a ye jadisi kɔni bɛ wotoro minɛ ka sigi wotoro kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ min bɛ dugu kɔnɔ a b'o de dɔn o de y'u bilo la parce que n tɛ donso fɛ o ko in ne nana ni ye donc u yɛrɛ b'a dɔn o kɔni kɛla an kɔni ma kuma mais an b'a dɔn fati wulila ka sin an kɔni ma o kɛla jumadon k'u ye ɲɔnɔ donsoba k'u ye o minɛ nin ti bala na ko nin y'u Kamate ka baara de ye Michel Kamate ka baara de parce que a yɛrɛ da de y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛ a ko k'ale kɔni to yan donsow ti lafiya donc a ye Bakarijan minɛ o de la ka datugu a tilala k'a fɔ Bakarijan fana ko a garisɛgɛ ka ɲi ne ale kun y'a minɛ sufɛ u kun b'a fɔ a ka fili bɔ a la mais mɔgɔ min si ka ca ta ye e tɛ se k'o fa o kɔfɛ an ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ tuguni k'a yira k'a fɔ Bɛnwani donso minnu bɛ yen ko sɔrɔsilakaw nana ko donsow tun ye mobili dɔ minɛ o mobili ko sɔrɔsilakaw nana nɔfɛ k'a minɛ ka taa n'a ye o kɔfɛ Masina donso nana mobili minɛ tuguni olu tatɔ la k'olu ni jadewɛlɛ tigilamaw kɛra ɲɔgɔn a ko kɛra cogo di? Bɛnwanikaw kun ye mobili dɔ minɛ dugutilama fɛ don o ye ne wele k'a fɔ ne ye mobili essence bidon 200 bidon 57 o de bɛ mobili kɔnɔ ani sabara bɔrɛ 1 ani kelenkelen bɔrɛ 1 ani jabajalan bɔrɛ 2 mobili minɛla sufɛ minnu y'a ɲininka mobili bɛ taa min mobili ko ne bɔra ni essence ye ɲɔnɔ mina taa n'a ye Masina mobili ye Yatasa ka mobili ɲɔnɔ ye sofɛrikɛ y'o de fɔ ko Yatasa de essence d'a ma ka taa n'a ye a bɛɛ ye essence de bidon 200 ni bidon 57 essence joli bɛ Masina essence joli bɛ Kolongo essence ka bɔ bidon na ni ɲɔgɔnna essence ka taa Masina donc Maku ka hakilila u ye ne ɲininka ne k'u k'a jɔ ne ye wele kɛ Bamakɔ ka weleli kɛ yɔrɔ bɛɛ la k'a ɲɛfɔ an ko sɔrɔsiw ka taa essence nɔfɛ u ma taa nɔfɛ u sɔrɔsi ninnu taara mugu ci Bɛnwanikaw la ka mɔgɔ 1 bana ka mɔgɔ 1 minɛ ka taa ni donso ka moto tan ye ani u ka siège donc nin ye Kamate ka baara de ye mais n'anw y'u wele u b'a fɔ ordre ma di k'u ka mugu ci jadiso la mais ja ordre bɛ di ka mugu ci donsow la jadisi ninnu ye fasodenw ye donsow ti fasodenw ye Mali kɔni an y'a faamu sisan bɔlen Masinakaw fana nana mobili nɔfɛ k'u bɛ taa ni mobili ye jadisi ninnu taara daw ɲɛ yan'u ka se Pɔnda k'u kunbɛn yen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka kɛla donso mɔgɔ 1 tola la mɔgɔ 4 banana anw yɛrɛ ma deli ka foyi minɛ an y'a minɛ don min k'u wele hali don min nana mugu ci u ye mugu ci yɔrɔ min ne ye wele kɛ ɲɔnɔ k'a fɔ n ko mɔgɔ ninnu nana mugu ci Betura la n ye wele kɛ k'a fɔ a ye labɛn a ka na u ko ma k'u bɛ n wele fo sisan hali sisan an ye sigiyɔrɔ min na kabi jumadon fo an filɛ bi min na u ma ne wele u mago t'anw na u mago bɛ jadisi ninnu min na ne y'o de fɔ kabi fɔlɔ fanga bɛ bonya mais siran tɛ wallahi siran tɛ wallahi suma wallahi siran tɛ an bɛ boli fanga ɲɛ kɔrɔ de b'a la fanga ala ko a ka bonya an b'a bonya mais jadisiw mana anw ka boli anw tɛ boli jadisiw ɲɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ danbe ko de la danbe ko la ne b'a dɔn ala b'a fɛ k'a dan yɔrɔ de se parce que u mɛnna la k'u ye donsoba minɛ ɲɔnɔ donsoba u y'a minɛ cogo jumɛn na ani munna u y'a minɛ an ka secrétaire o Bakarijan ko ne ma ko ale kɔni minɛkun t'a la ko parce que a bɛ donso ko soutenir a bɛ donso ko fɛ donc n'u m'a minɛ ni donso ka ko sera a bɛ wuli ka jɔ donc Kamate y'a minɛ o de kama a t'atɔ k'a datugu ani siratigɛ ko min fɔla bon siratigɛ ko ti Bakarijan ka kuma ye Bakarijan ka kuma tɛ bi a ka kuma tɛ sini Bakarijan yɛrɛ hali mɔgɔ ka wuli ka bɔ sira kan Bakarijan de y'a fɔ ko ka wuli mɔgɔ wuli yɛrɛ sabu de bɔra Bakarijan na mais n'a fɔra k'o de ye mɔgɔ bila ka sira tigɛ o bɛ faamu cogo di bon sira kan ka tigɛ fana parce que olu mɔgɔ t'anw na anw mɔgɔ b'an yɛrɛ la sira kan ka tigɛ dɛ a ka siratigɛ min n'a kun y'a boloda a bɛna mun kan n'o la siratigɛ in wulila min na siratigɛ wulila an kɔni ye sira wuli kasi an ni jeunesse mɔgɔw ka kuma ma ɲɔgɔn ye dɔɔni olu yɛrɛ ko olu yɛrɛ bɛ wuli k'a kɛ n'anw y'a jɔ olu b'a kɛ donc a ko bɛ jeunesse mɔgɔ dɔ bolo olu de ko bɛna baara kɛ n'u y'a bila yɔrɔ min an kɔni b'u kɔ mais an b'a dɔn k'an ka marifa kɔni to a bolo se tɛ se ka k'an ma n'Ala sɔnna e yɛrɛ ka daga bi n'i y'a jateminɛ Betura kɔni a n'a lamini o bɛɛ bɛ e ka daga ka mara kɔnɔ na ko wulikɛjɔ sera ka kɛ jumadon ka tila ka jadewɛlɛ tigilamaw ta ka dangari maaw la o yɔrɔ la e ka daga kɔnɔ na dɔw ka fɔ la ko hali o kun kan ka kɛ e ka jaabi ye mun ye ne ka jaabi ye min y'o la ti kuma wɛrɛ fɔ parce que mɔgɔw t'u yɛrɛ fɛ depuis an ye mankan in daminɛ ni ɲɔgɔnnaw ma kɛ o u nana Betura la na yɔrɔ hakɛ min na o ma deli ka kɛ mais komi mɔgɔ caman de fɛ ko e kungo t'a la donsow kungo don donc o yɔrɔ de la hali an ka denmisɛnw k'u bɛ b'u fɛ ne k'u kana b'u fɛ u k'a to yen hakɛ dɔ bɛ yen n'u selen o ma o la o tasuma kan k'u minɛ cogo min na an b'a bila u la k'u minɛ ten mais n'u ma se o hakɛ la an k'u to yen parce que ninnu ye mɔgɔ de ye u bɛ jama f'u ka tɛmɛ n'u tɛmɛna waati min fa bɛ bila o la yɔrɔ min an bɛ fa bila u la u bɛ segin u kɔfɛ o de la anw ma bɔ n'o tɛ anw ma siran anw tɛ siraw ɲɛ mo b'a la ka bɛnɲɔgɔnya tɛgɛ nɔ bila jadewɛlɛ tigilamaw n'u ni ɲɔgɔn cɛ o ko min b'a la ka kɛ n'o tora sen na
gɛlɛya tɛna don aw ka wulikajɔ la i kɔni. bɛnkan in siɲɛni ka di faamaw ye parce que olu nɔ b'a la o. jadisiw b'a la ka mɔgɔ minɛ ka du fɛ wajibi mais ni donsow taara mɔgɔ kelen nɔfɛ u bɛ wuli k'o kɛlɛ o. anw y'an ka dugutigiw wele an ko an b'u fara ɲɔgɔn kan an ka don da kelen fɛ faamaw k'a ti kɛ. donc an ka kɛlɛ mɔgɔ min b'a jugu o ye faamaw de ye. o don jadisi ninnu nana an yɛrɛ ka foro kɔnɔna na u y'a fɔ an ka denmisɛnw ye malo in kɔni a y'a tulo gɛlɛya k'a turu mais a ti kan. donc n'o kɛla a bɛna bɔ sira min fɛ an b'o ye o. ne b'a dɔn ɲɔnɔ bɛɛ bɛ wuli a jara mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ wuli a ma jara mɔgɔ ɲɔgɔn bɛ wuli wala an bɛɛ bɛ wuli ka taa ni ɲɔgɔn ye Bamakɔ ni Ala sɔnna a bɛ kɛ ten. ne bɛ min fɔ ɲɔnɔna Lamini tɔgɔ la hali bi ɲɔnɔkaw an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ solution a solution tɛ maa fa ye a solution ye bɛnkan de mais a bɛnkan de tɛ e k'e ka marifa bila ne ka taa ka to n bolo ye e kana se ma a solution ye mais e ka marifa ka bila ne ta ka to n bolo ne tɛ sɔn o la. kumakan laban min bɛ ne bolo dɔrɔn mɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faama jugu minnu bɛ yen n'a fɔra ko e fanga e nana sigida min na depuis e nana fo k'e ta kɛlɛ ma ban ye e ma se ka foyi dilan la fo ye histoire ye e sigara ne bɛ malo e kan ka kuma fanga na. donc an kɔni bɛ min fɔ faama ninnu ye dɔrɔn hali bi population mago b'u la donsow tɛ u yɛrɛ damana faama ko donsow ye yɛrɛ gardilaw de ye n'an nana yɔrɔ yɔrɔ ni kɛlɛ in banna fangamaw bɛ t'u ka fanga na an kɔni bɛ min f'u ye hali bi an mago b'u la an bolo jalen b'u ɲɛ u ka sigida filɛ Ala de kama u kana filɛ donso kama dɛ parce que donso kɔni an b'a dun t'o jate mais u ka filɛ population kama mais n'an tɛmɛna nin kan population min bɛ sa u bɛ n'a ye dugu minnu bɛ papier siɲɛ an y'an ka marifa bila an y'an ka marifa bila bon an b'u filɛ ko mun ye suw de ye o t'a solution ye e ta to bolo n ka ta to n bolo e kana se ma ni bɛɛ futinɛ dala waati min faamaw bɛ yala ka marifa minɛ hali dɔw yɛrɛ bɛ t'u ta di mais a ma ban e k'e ta bila ne ka n ta to bolo non ne kɔni tɛ diɲɛ n'a ye mɔgɔ min se bɛ mɔgɔ min na a tɛ diɲɛ n'a ye an kɔni fɛ ni faamaw sera ka kɛlɛ kɛ bi anw b'a dabila parce que a nege t'anw na yɛrɛ anw ka baara tɛ sigida in Ala k'a suma mɔgɔ min ko a tɛ suma Ala k'a suma o kɔfɛ Ala ka hakili ɲuman di hakili jugutigiw ma. an balana k'a fɔ nin tun ye Sinɛ Danbele ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na ni ye cite min na bi mara ninnu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ dugu caman ye kununko ka taa se kunna seninko ma olu farala jadiwala tigilamaw kan k'a fɔ tiɲɛ ni Ala ka kan an ye wele bila ka dɛsɛ faso ma lakana wa a ye na hakila minnu ka da ye an ka don da fɛ o kɛra sababu ye u ni yɔrɔ caman ye ɲɔgɔn ye minnu bɛ n'u dugu tɔgɔ b'an bolo yan u taara ye u n'olu dugu sigira dugu caman olu ni jadiwala tigilamaw ye sɛbɛnfura tɛgɛnɔ bila a kana sa ma bilen nka an ka sariya bɛ sigi aw fɛ yan u jɛna n'o ye o kɛra yɔrɔ caman na bɛ ɲɔgɔnna mara kɔnɔna na k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na anw ka jamana lakana bɛ sɔrɔsilakaw bolo nin ye dabalibanko de ye nka n y'a fɔ cogo min na ni sira bɛnna baw bɛ yɛlɛ a kan n'o tɛ an ka jamanatigi dɔw tɛmɛna ni olu kunu bɛ ka nin f'u ye u b'a f'u ye k'i k'olu daw nɔ na n'o dɔ ye Musa Tarawele ye surasiya la o de kama maaw ye surasi fanga nɛgɛ minɛ ale tun fɛ a bɛ k'a ye de walima a bɛ dabila bi o min tɛmɛna ni maaw kun banna o la k'o ye binkɛnɛjɛni fanga ye maaw tilala ka na nimisa ko Musa Tarawele fanga o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ko surasi fanga de ka d'an ye kosɛbɛ ka ko surasiw de bɛ yen olu de b'a ko bɛɛ dilan n'olu nana d'a ma lakanabaliya in kɔni fɛn bɛɛ ka fisa n'o ye ko lakanabaliya kɔni ko bɛ ban jamana kɔnɔ olu nana waati min na jamana bɛ ɲini kana kɛ batɛmɛ sira ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala ka kɔlɔsima n'o tɛ an tɛ jamana kɔnɔ bilen k'a sɔrɔ e ka lakanabaliya ye Ala k'an ka jamana kɔlɔsima n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ minisiri min b'an ka jamana kunna n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cikɛ ko ka taa se bagan marako ma ale ni ka dɔn k'a fɔ bagan marakɛla olu jɛra k'u sigira k'a fɔ ko sogo kɔni ka dɔn ko sɔnɔgɔya bɛ ka don la ni Ala sɔnna ma k'u ye baara kura wɛrɛ u y'o sigi sen kan yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma minisiri ye Modibo Keyita ye kuma min fɔ o filɛ. an ka baganmaralaw an'an ka wayew u bɛnna u ye baara caman kɛ Mali kɔnɔna na mais bi u bɛɛ nana mɔgɔ 100 ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛmɔgɔw suru la nin y'a signé fɔlɔ ye bɛnkan ka kɛ pour que ɲɛmɔgɔw ka sɔrɔ baganmaralaw ani wayew la vraiment minnu pour que n'i y'a ye baara bɛ nɔgɔya anw fana gouvernement bolo c'est que an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ an bɛ se ka ɲɛsin mɔgɔw ma pour que ka gouvernement ka hakilata f'a ye ale fana bɛ se ka a hakilata fɔ tɔw ye cogo min pour que a ka waleya o la vraiment sewalen don parce que nin bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye u ka se ka nin tɔnba in sigi tɔn minnu don mɔgɔ minnu bɛna waleya kɛ ani mɔgɔ minnu fɛsɛfɛsɛ olu de bɛna a baara u bɛna olu de sigi bi o tuma na bɛɛ bɛ taa i bara ni baara minnu ka kan ka kɛ u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan nɔ ni an n'u bɛnna mun kan o bɛ las'u ma o bɛ baara nɔgɔya anw fana bolo o b'a to fana olu fana ka niveau la fɛn o fɛn bɛ kɛ dɛmɛ ɲɛ a bɛ se ka s'u ma cogo min bon a siraw donnen don mais bi bi na o si tɛ yen donc ne kɔni sewaren don k'a fɔ ko nin transition in kɔnɔna na Asimi Goïta ka ɲɛmɔgɔya la ani docteur Choguel Koukala Maïga la vraiment baaraw b'a la ka kɛ visibilité bɛ yen pour que ni fɛn mun fɔra o ka kɛ maliyɛnw ka se ka lafiya maliyɛnw ka se ka dun ka fan sɔrɔ maliyɛnw ka se ka sogo sɔrɔ sogo ɲuman sɔrɔ maliyɛnw fana ka se ka
n'an ye baara kɛ sisan tile san dama dama na an sago ye baganw kana taa u sen na tuguni jamana t'o bara an sogo de bɛ taa ani sogo fɛn o fɛn mun ye golow ye mun ye fɛnw ye an b'olu bɛɛ transformer yan nɔ pour que u ka se ka taga jamana kɔ mais bi na baganw de bɛ t'u sen na o ye dusukasiba ye de anw ka niveau la c'est vrai an tɛ se k'a bali parce que accord b'a ni tɔw cɛ mais mun bɛ anw ka valeur ajoutée mun b'an ka produit intérieur brut augmenté o ye de an ka se ka abattoir ɲɛnamaw sɔrɔ an ka se ka bagan ɲɛnamaw sɔrɔ minnu bɛ se ka faga yan nɔ o tuma na u bɛ taga kɔ kan o bɛ caman fara an ka sɔrɔ kan. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Modibo Keyita ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na a bɛnɲɔgɔnya kuma min bɛ sen na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ an ka jamana basigi o bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na sariya tigilama olu bɛ wulikajɔ la nin waati ninnu na e ka dɔn Sunbele Boye Mayiga ale kɛra kasoladen ye ka fara Bɔrɛlakaw furumuso Fili Sisogo n'ale tun ye ministre ye musakako la an ka jamana kɔnɔ k'ale yɛrɛ minɛ k'a bila ka taa boli maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka la nin baara minnu kɛra yalima baara ninnu ni kɛli ka kan walima baara ninnu sariya bɛ mun de fɔ la sariya dɔnbaa dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Alifa Ibu Kone ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛɛ balila k'a mɛn ko bɛ dugu la ko mɔgɔ damadamani minɛnen don ka sababuya kɛ président Ibrahim Boubacar Keïta ka avion min sanna jamana tɔgɔ la. N'i y'a lajɛ an kɔni an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se k'an nisɔndiya ka sababuya kɛ kan jigi dalen b'a kan ko nin ye yuruku ani dunko juguya kɛlɛli daminɛnen ye. An jigi b'a kan ko politiki ko tɛ k'a tɛ dan mɔgɔ kelen ma a tɛ dan kan kelen ma a tɛ dan parti politique kelen ma. Fɛn kɛra sababu ye ka dunni kɛ ka tiɲɛni ladon jamana nin kun se ka k'i ma. An bɛ min fana ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ u k'u jija mɔgɔ minnu minɛlen don ani mɔgɔ minnu nɔ minɛlen don u ka hakɛw ka bato avocat ka se ka d'u ma avocat ka se k'u ka baara kɛ n'u kan ka juger a ka teliya u ka juger joona ni min nɔ b'a la o ka ɲagi ni min nɔ t'a la o tɔgɔ ka se ka bɔ a la joona o de y'an ka laɲini ye n'a kɔni taara ɲɛ k'a fɔ ko kiiri bɛ k'a ɲɛma mɔgɔ tɛ ɲɛna woloma ani minnu nɔ minɛnen don k'u ka hakɛ bɛɛ bɛ d'u ma a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ jamana kunkɔrɔta ye an bɛɛ b'o de nɔfɛ an ka laɲini y'o de ye Ala ka Mali jɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alifa Ibu Kone ni tun y'ale kan ye y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana la ka basigi ni maa minɛ minnu bɛ sen na bi n'i y'a sɔrɔ k'i nɔ bɛ ko la jamana kɔnɔ na sariya k'a ka baara kɛ nka fɛn bɛ n'o jabajɛlen bɛ u ka wulikajɔ kɛ fɔlɔ lakana o de ka sabati fɔlɔ maaw mago b'o de la bi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye dɔw ka fɔ la ni minɛni minnu bɛ k'a ni kɛli ka kan ko k'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ na ko nin ye musaka dun k'i kan ka wulikajɔ kɛ ka se k'a ɲɛfɔ dɔw ka fɔ la ko nin ye tajuru saraw de ye walima n bɛ fanga na bi min ka di e ka dɔn bɛɛ bɛ k'i ta fɔ fɛn min da ka di jamana Ala ka jamana in bilo sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko tuma min na chauffeur ka mankan cayara n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigikafɔw bɛɛ lajɛlen kɛra u taalen kɔfɛ Senegali u segilen kɔfɛ ale ye kuma min fɔ chauffeur tɔgɔ la u filɛ. An b'a ɲini mobili bolilaw fɛ minnu ye mobilitigiw ye olu ye mobiliw san mais olu yɛrɛw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ cɛ kelen bɛ yen mobili tan b'a bolo a jakusalen don ka mobili dɔ bolili kalifa dɔ ma donc mobili min bolili kalifara o tigi ma o ye jala min d'i ma o ye jala belebeleba ye dɛ parce que ne ko mobili e donna mobili kɔnɔ maaw ni o bɛ o waati kunkurunin min kɔnɔ n'i b'a kɔnɔ ni fɛn o fɛn b'i kunna o ni bɛ kalifalen d'i ma o bɛɛ b'e bolo ne y'a kɛ k'a ɲɛ o ni bɛ sauver mais hali ni e jɛngɛnna dɔɔni n'Ala ma far'i kan i bɛ kasara s'o ni ma baara o baara bɛ yen n'a bɛ ni ko da la o baara ye baara ba ye o baara kan ka ta ba la o baara la an kan ka an fakulu fara ɲɔgɔn kan walasa o taako ɲuman bɛ kɛ ka ɲɛ cogo min an b'a ɲini u fɛ jamana ninnu na pour que taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya jamanaw ye ko caman bila sen kan o ko ninnu n'an sera k'olu bato lala a ka ca Ala fɛ kasaraw bɛ dɔgɔya u kɛlen bɛ ka gafe dɔw labɛn n'a bɛ fɔ o ma ko code de la route o code de la route siraba ka sariya minnu kan ka bato minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛrɛfɛ olu ta fa b'a la ɛrɛ min bɛ yen ne sigilen don wala na e ta fa b'a la donc n'an sera k'o sariya ninnu ta ba la ka tila k'o sariya ninnu k'an taama bolo ye k'o sariya ninnu fara an ka baarakɛ bolo kan a ka ca Ala fɛ kasara caman bɛ yen an bɛ b'o la n'o tɛ ɲinan dugu jɛlen ne ko ɲinan dugu jɛlen k'a daminɛ juillet kalo la ka na bila août kalo la siraba ka kasara yɛrɛ ni min bɔnɛna la
ni cayara donc halisa an b'a ɲini chauffeur fɛ u k'a jateminɛ ni ye fɛn barikama ye dɛ ala yɛrɛ ma sɔn ni kasara ma hali sini donc an b'a ɲini u fɛ o gafe minnu bɛ yen n'o t'u bolo u kana an ka d'u ma donc dɔw bɛ yen nɔ n'olu y'a sɔrɔ k'u bɛ ɲinalen don yɔrɔ dɔw kɔ u kana an ka se ka u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kunnafoni di caman kɛ u ka se k'olu kunnafoniw ta u ka baara kɛ n'olu ye walasa niw na kasara an ka dalidala dɔw b'a fɔ ko mɔgɔ ka miniti kelen i ko o jɛ o ka fisa i ka miniti kelen sɔrɔ i ka taa lahara donc an b'a ɲini u fɛ u ka jateminɛw kɛ halisa u ka o baarakɛ gafe min bɛ yen u k'o ta u ka to ka u hakilila jaga bɔ a kan n'u ma yɔrɔ min kunnafoni yɔrɔ min faamu u ka se a dilabaw ma u k'u ɲɛf'u ɲɛna walasa dɔ la bɔ kasara in na n'o tɛ kasara yɛrɛ a man ɲi o don an nana nin na an bɛɛ dusukun kamikamilen don an dara banni kɛra so minnu kɔnɔ n'an sera yen walahi n'i y'u ye a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ jigitigɛ man ɲi a jigi tigɛla nin fami du fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ jigi tigɛra mais mobili bolila in a yɛrɛ tun tɛ nin dɔn n'o tɛ n'i bɛ nin dɔn a t'a dɔn k'a bɛna kɛ tan a tun tɛ nin kɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre madame Dambele Madina Sisoko ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka a ko bila basigi ani lafiya famali k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye baki baaraw kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ yanfoyila ko maa 30 kɔ denmisɛnninw na olu de m'u tɔgɔ ye k'a sɔrɔ u dun n'a kɛli ka kan a dɔw yɛrɛ bɛ k'i ka dɔn k'olu ka kilasi kɔnɔ jɔyɔrɔba b'u la o kɛra mankanba ye yanfoyilakaw fɛ yen o senfɛ min ye lakɔliden soma dɔ ye Assistant Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Depuis lycée la le proviseur ne fait qu'à faire pour le droit de censeur était informé depuis le vendredi matin donc le vendredi là les fait à quoi nous colle tout mais qui vont faire tout pour d'ici le soir pour trouver quel ici pour toro la tourne kana depuis kana ou l'assistance vendredi ou la date c'est les demsani clara ka proviseur ne fait à kratuko ko avocat les ba vendredi Mishirapi fo samedi tuguni akoko alebeka akonyanyini ko abeka konyanyini ko non ko d'ici le jour du bac to ko biki ko ube validé o ma ke samedi tuguni samedi clé fait tata fichi noro sisa bagi kan ka ke école son na passé bay école so ba lycée ba ma clôturer quoi comme strana grève kerani à cause des anciens na kana ta mo ko perturber u y'a lataga école so la dɔɔni école so min bɛ dugu cɛma dɔɔni o clôturelen don donc u taara nisi nɔrɔ le même cas denmisɛnninw taara k'u t'u ka numéro de salut ta et puis leur classe u taara ye toujours tɔgɔ tɛ o kɛra le samedi donc u nana proviseur nɔfɛ tuguni la même chose donc ne frère ye proviseur wele proviseur ko k'olu yɛrɛ kɔni ko nin ko in ko ale yɛrɛ kɔni m'a dɔn nin ko kɛra cogo min ko mais k'u bɛ ka ɲɛɲini a ma toujours proviseur bɛ ka min fɔ u ye nin an bɛ ka ɲɛɲini a ma. Donc ale y'a ye kan jɛlenmaw fɔ ne frère ye commandant wele préfet wele a ye préfet du cercle wele o ko awɔ ko u bɛna a lajɛ sisan donc o fana ni sira ten ko non ko lui il va faire tout ale bɛ weleli kɛ sanfɛ k'ale bɛ académie wele Buguni ko n'o ma résolve k'ale bɛ ministère wele Bamako o kɛra ka dugu jɛ bagi donna en tout cas ko quelqu'un soit ko sɔgɔma ko n'a kɛra min ye k'a bɛ u b'a kɛ kɔni ko cogoya bɛ sɔrɔ a la sɔgɔma san bagi don Traoré denmisɛnnin ninnu taara école la préfet bɛ ouverture kɛra ale yɛrɛ ye ouverture kɛ ka ko bɛɛ kɛ préfet ko ale tɛ se k'ale t'a dɔn a bɛ mun kɛ yan yɔrɔ de ka di ni ye mais lɛkɛ ninnu bɛ kule sugu bɛɛ maɲumako kuma dɔ bɛ yen nɔ ale ma deli ka 11 sɔrɔ a ka moyenne bɛ 12 u ma sɔn préfet ko bɛɛ kɛra préfet ma se nin y'anw dabaliya bannen denmisɛnnin ninnu tora maɲumako la tantɔ dɛ sel mai la sel 3 plus de 30 personnes. On a fait une solution, mais vraiment, la denmisɛnninw ka bagi kɛ à part. Vraiment, o de kun bɛ diya n ye. An ka autorité m'u jɔ u jɔyɔrɔ la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye lakɔliden soma dɔ ye Assistant Jara o kɔfɛ yanfoyila préfet n'i y'a sɔrɔ y'u ka commandant ye Tayiru Kote ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔli kɛ fɛn in kan an k'a lamɛn. Ekɔliden dɔw bɛ yen olu kun kan ka bagi kɛ mais o tɔgɔ ma ye lisiw kan. Or sariya de ye sariya ye. A mana gɛlɛya cogo cogo sariya de ye sariya ye minnu n y'a fɔ sisan chef de centre ni surveillant olu ka sariya ye min ye ni mɔgɔ min tɔgɔ bɛ liste la i bɛ don ni tɔgɔ tɛ liste la i tɛ se ka don donc an ka denmisɛnnin dɔw kɛra yen an ka ekɔliden dɔw olu tɔgɔ ma se ka ye liste la donc olu tora cours da la ne yɛrɛ taara yen ka taa sɔrɔ ni situation bɛ yen n y'u kuma ɲɔgɔnya ekɔliso ɲɛmɔgɔ minnu da kan ka don a la n'o ye yan lycée ɲɛmɔgɔ ye n'olu kumana ka kuma académie mɔgɔw fɛ n'o ye Buguni ye a y'a kɛ wula fɛ komi a wulikajɔ cayara yanfoyilaka dɔw yɛrɛ sera fo sanfɛ ka kuma se sanfɛ kojugu tɛ dɛ a bɛɛ kun ye
nɔgɔya bɛ se ka don a la cogo min fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min ministère ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ ye ne wele n ye kuma ɲɛf'u ye u y'a fɔ académie ye situation min bɛ yan a ka c'u ma ni fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la ala y'a kɛ académie mɔgɔ ko k'u ye situation ninnu ci donc an bɛ k'o de kɔnɔ n'u y'a bila bolo min kan u kɔni ko ni Ala sɔnna a ma a mana ta da o da la mɔgɔ minnu n'a sɔrɔ n'u ka situation ka ɲi n'a ka kan u ni baki kɛli ka kan u bɛ baki an b'a dɔn nin sugu tiɲɛna a ka kunna yɛrɛ de parce que i den ka lycée kɛ alhamdulilayi fo kana se baki ma baki de bi lycée ko kun cɛ o don tɔw bɛ yen ani minnu ye fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ kilasiw kɔnɔ olu bɛ k'a kɛ ko e ta tɛ se k'a kɛ a degun ka bon donc mais an bɛ a fɔ mɔgɔw ka sabali u kana fɔ u bɛna dɔ fara dɔ kan depuis kunun an wulilen bɛ k'an jɔ a la an kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la fɔlɔ donc an ka ko dilan ni hakili ye ni Ala sɔnna a ma ministère ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min ko n'a sɔrɔ minnu ka situation ka ɲi solution bɛ sɔrɔ a la an ka sigi k'o kɔnɔ ne b'o de ɲini denmansaw fɛ k'o de ɲini denmisɛnninw fɛ mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ wuli ka taa i damana tɔgɔla ko kɛ o fɛnɛ tɛ bɛn an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye préfet kan ye k'u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka se Bamakɔkaw ma olu ko n'Ala sɔnna ma denmisɛnniya ka ninnu u ka kalanko ko n'Ala sɔnna ma a tɛna don galama na nin ye dabalibanko de ye ma nin ɲɔgɔn mɛn ma nin ɲɔgɔn ye fɔlɔ si ma labɔli kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ nin ye dabalibanko ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Jolacɛ Jakite mun b'e bolo bi an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen nɔ mais kalo tɛmɛlen banbagancikulu dɔw donna teji na ni ka madrasa kalanden 136 cɛ ka taa n'u ye jeudi tɛmɛlen kalanso in directeur y'a jira k'a fɔ ko kalanden 15 kɔni sera k'u dogo ka boli ka na wa ko kalanden 6 kɔni fatura u cɛ la o kɔfɛ an bɛ taa Algérie jeudi tɛmɛlen Algérie procureur de la République ye mandat d'arrêt international lancé mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie o ɲɛma fera Mehni contre la barisabula ko siga kɛlen don a ma Jamel Bensmel fagaliko la fera Mehni kɔni sigilen bɛ Faransi an bɛ don min i ko bi o kɔfɛ an bɛ taa Irak samedi tɛmɛlen conférence régionale dɔ senfɛ Bagdad kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko hali ni États-Unis sɔrɔdasiw taara ka bɔ Irak ko Faransi bɛ to Irak walasa ka terrorisme kɛlɛ wa ko se bɛ olu ye an bɛ laban ka taa Afghanistan samedi tɛmɛlen États-Unis commandement central y'a jira k'a fɔ k'olu ye mugujugu dɔ ci Afghanistan État islamique kulu dɔw la minnu bɛ Nangarhar Afghanistan jamana kan mugujugu in kɔni cira ni drone de Bill Urbain o min bɛ États-Unis commandement central la o y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni sera ka nin maa dɔw faga k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase duguden dɔw ma karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔnkan kunnafoni la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn fɛn basi lafiya ye lakana k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u la jamana fan o fan yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni dangarilen b'olu la ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni taasira bɛɛ lajɛlen la ni Ala sɔnna o de kama faraɲɔgɔnba labɛnnen bɛ Segu marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ lakanabaliya bɛ yen ka taa se Moti marabolo ma k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ kɛ jumadon ni Ala sɔnna ma n'a sigira sen kan ka se ka taa yira famaw la k'a fɔ an b'u kɔ u ka fɛɛrɛ balilen tigɛ u n'an ka dusulakaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana sabatili kama an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka lakana ni ka